Cɛ ani muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba aw fɛn fɛn sɔgɔlen don Mali Actu la nin wagati in na an ka foli b'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ a ɲɛna k'aw bisimila a ka don kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni hukumu kɔnɔ an b'a lɔnniya k'a fɔ juillet kalo tile 21 kɔnɔna la bingannikɛla dɔw taara bin Kayi boutique dɔ kan an ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ tarata don juillet kalo tile 21 Kayi kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugu dɔ la n'o ye Daramani sa ko bingannikɛla dɔw kɔni taara bin boutique dɔ kan a yirala k'a fɔ marifa de tun bɛ kojugukɛla ninnu bolo ko u ka binganni senfɛ sa fɛn min ye wari ni minɛn caman ye u kɔni y'o suɲɛ boutique in kɔnɔna la ala barika la ko mɔgɔ si ni ma to nin wale in na wa ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na nin wagati in na kunnafoni wɛrɛ mana b'u kɔfɛ u bɛ lasaw ma wagati nata o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a lɔnniya k'a fɔ kunu juillet kalo tile 22 kɔnɔna la fɛn min ye bankiw ye ani cakɛda wɛrɛw minnu kɔni bɛ wariko de ɲɛnabɔ olu y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna taa tile 5 baarabila la u ka nin baarabila in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko fɛn min ye u ka hakɛ ye n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni kan k'o dafa k'o de kɔni kuma sabati o hukumu kɔnɔna la kunu juillet kalo tile 22 ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni taru ka baarabila la ninnu ka nin baarabila in kɔni kɛra degun ye jamana kɔnɔden caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la yorosokaw olu y'a yira k'a fɔ banki yɛrɛ kun tɛ olu fɛ mun dayɛlɛlen don o sababu la k'u kun tɛ gɔsi k'u ka wariko mago kɔni ɲɛnabɔ o hukumu kɔnɔna la kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ kumaɲɔgɔnya dɔ kɔfɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ni nin banki mɔgɔw ka lafasalitɔnw kɔni cɛ k'u ye bɛnkan sɔrɔ o bɛnkan kama ko fɛn min ye bi ye juillet kalo tile 23 k'u bɛ n'u ka baaraw daminɛ a baara daminɛ cogo kɔrɔ la lakanabaliya min bɛ Mopti mara la nin wagati in na u ma dogo mɔgɔ si la o hukumu kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ fɛn min ye kalanso 600 ye k'olu kɔni datugulen don walasa o ekɔlidenw ka se ka san laban jateminɛw kɛ n'o ye examen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la DEF ani BAC an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye centre 13 dayɛlɛ centre ninnu bɛna dayɛlɛ yɔrɔ minnu na k'o ye Sevare, Jenne, Sofara, Teneku ale ni Somadugu ye wa a dayɛlɛ kun tɛ fosi ye walasa ni kalanden kofɔlen u bɛ se k'u ka examenw kɛ lakana ale ni hakilisigi kɔnɔna la cogo min na an bɛ kunnafoni kuncɛ ni coronavirus ko lahalaya ye sanga ani waati walasa ka se k'an kunnafoni coronavirus ko lahalaya la an ka jamana kɔnɔna la an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama ale bɛ sɛbɛn o hukumu kɔnɔna la kunu juillet kalo tile 22 sɛbɛn kɔnɔ a y'a ladɔnniya k'a fɔ coronavirus bana yira mɔgɔ 17 la mɔgɔ 13 k'olu kɛnɛyara wa ko mɔgɔ 1 ni tora ni bana in na bana yira mɔgɔ minnu na kunu k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi, Kulikoro, Tɔnbɔkutu ale ni Bamako ma k'a ta bana donni n'an ka jamana kɔnɔna la fo ka taa bila kunun na juillet kalo tile 22 a yira mɔgɔ minnu na k'o bɛnnen don mɔgɔ 2,494 ma olu la mɔgɔ 1,869 olu kɛnɛyara mɔgɔ 123 k'olu ni tora la mɔgɔ minnu ni tora ni bana in na an bɛ dugawu kɛ ala ka baarabara dali nɔgɔya u ye a bɛ minnu na nin wagati in na ala k'a lafiya d'u ma a ma an minnu minɛ fɔlɔ ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a ma aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma